ye juma ye joué kalo tile 21 san 2023 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna alamusadon joué kalo tile 20 san 2023 kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ mara minisiri ko ale kɔni bɔla ka EDR ɲɛmɔgɔ Saliku Sanogo ale n'a ka mɔgɔw bisimila a ka minisiriso kɔnɔna na. EDR mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka ni yaala in kɛ ka sabu kɛ u bɛ fɛ ka taa bɔ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ kelen-kelenna na yaala in yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni u bɛ furancɛla fanga kɔ baarako ani sɔrɔ u kɔni ta fan fɛ. Alhamdu ak iyane ni ale sɔrɔ ani kunnafoni di minisiri ɲɔgɔn kungurunin kɔni tɛmɛna ale kɔni ni Iran ambassadeur olu ni ɲɔgɔn cɛ arabadon joué kalo tile 19 san 2023 kɔnɔna na. Polu olu kɔni tɛmɛnen kɔfɛ Alhamdu ak iyane ale yɛrɛ kɔni bɔla ka hakilina jigi kɛ Iran ambassadeur la fɛn min yɛrɛ kɔni teriya kɔrɔ minnu ani bɛn minnu olu kɔni kun tɛmɛna Mali ani Iran olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲɔgɔn ye kungurunin kɔnɔna na Iran ambassadeur ale y'i jija kosɛbɛ ka foli ani tasibila kɛ Alhamdu ak iyane a ka jɔyɔrɔ kura in o kɔni kɔnɔna na. Cour d'appel ya ale ɲɛmɔgɔ kura fɔlɔ Faraji Baba ani procureur général kura Amadou Dito Balobo Gindo olu yɛrɛ kɔni y'u ka jɔyɔrɔ kuraw sɔrɔ kunun cour d'appel kɔnɔna na. Jɔyɔrɔ kura in ɲɛnajɛ o yɛrɛ ɲɛmaya tala ka di cour suprême o ɲɛmɔgɔ ma ni o bɛ wele ko Fatoma Tera. Kɛnɛ kan kiri ministre kun bɛ yen nɔ ale n'a ka bolofara caman. An bɛ taa Gawo an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka fanga tigilamɔgɔ minnu ni olu yɛrɛ da an ka bɛnnen don Gawo ma k'a daminɛ joué kalo tile 5 fo ka taa se joué kalo tile 13 ma olu yɛrɛ kɔni kun kɛlen don ka patiri kɛ patiri min yɛrɛ kɔni kun bolodala commandant Amzata Ag Sidi Mohamed fɛ patiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'an ladɔnniya k'a fɔ dangari o kɔni kɛla banbagaci caman na ani olu kɔni bolofɛn caman o kɔni sɔrɔla. Alisa an bɛ to Gawo Mohamed Mayiga ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ Gawo maison d'arrêt la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni sera k'a yɛrɛ ɲini ka tila ka bɔ fanga tigilamɔgɔ la u y'an ladɔnniya k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni e yɛrɛ kɔni ye Mohamed Mayiga ka kunnafoniya sɔrɔ i k'i jilaja joona ka fanga tigilamɔgɔ olu sɛgɛrɛ. Alisa an bɛ to Gawo kunnafoniya kɔnɔna na kunu sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 2 waati an ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni y'u tigɛ da maa damadɔ kan maa damadɔ minnu ni sika yɛrɛ kɛlen n'olu la ka sabu kɛ bingani wale minnu ani tununi minnu olu bɛ ka kɛ Gawo kɔnɔna na. Al Hassan Ould Aïdounou u kɔni ye tigɛ da ale kan ale ni mɔgɔ naani minnu ni olu yɛrɛ ni Al Hassan olu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Cour constitutionnelle ale yɛrɛ kɔni y'a ladɔnniya k'a fɔ kalata min ni o kɛla joué kalo tile 11 k'a kun cɛ joué kalo tile 18 la ko o yɛrɛ kɔni jaabi o bɛ bɔ bi nɛgɛ kanɲɛ 17 waati. Kunnafoni kucɛla an bɛ taa kɔkan kibaru la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Algérie jamana ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ kɔni dɔgɔkun 1 yalayala kɛ chinois fɛ yen nɔ yalayala min kɔnɔna na ni ale yɛrɛ kɔni ani Chine jamana ɲɛmɔgɔ u ye baara caman boloda ɲɔgɔn fɛ min yɛrɛ ye i n'a fɔ u bɛ fɛ ka terrain boli sira 2 o dilan Algérie kaw fɛ yen nɔ ani fɛn min y'u ka jiboli siraw ye kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ la ani fɛn min yɛrɛ ye usine min ni u ka baara bɛnnen don batterie dilan ma lithium. Ni ne kun bɛ dasogo kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ.